الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. يسونغالو تلموا أني دورو ألاك لا كهجرة وسام باكلين كمناني أني بينا نفلا مم بين توابو كالو دورونا تلولو لما سام بافلا أني مغان كلين doke ala nga batomne ala nga hamna ko noa la kan jurumu yafa la kalu timedama la kan hina bangi bawla kan islama shubela albila na walla bi nyofe an wala da labana kuma na hakew kan ka fo kayra ko wadda marin dunya re jola hakeli kan ala ko khalaqa as-samawati wal arda bil haqq ala ka du ko ni sangulu da hakeli kan ni chanyi ni fen dana chanka ni chanlo na hakele be chanko fe parce que ni ka fem chanlon hakke dole denno la donc nyanama be hakeli ni ka hakke bo nyanama la futi tola ala ka hakke armane to ka hakke wala do ala li fana be hakke blada madin kan mi hakke ala li fen ka hakke min ka ja donc dunya re problème bado e minye nyeli tere nyeli balia ma dunya chen mais hakke di balia le kan siam yorom nabi parce que hakke était dit là mo shikara nyel ke moy dunya kono mais hakem bi kan ko diban kana nyeli fuike hake nga fa hanga fo hake nyelle mais halaka minki ma hake o dorondi ikana nyeli fuiko ko fe ko bebenye donc la susan am began yere nyinga ni yere ka sigi sincèrement ki yere nyinga mo ka hake le benekan ntemin bola sarafe alaka hake jumale ben kan temin bola sarafe mbange baga mfa iba ifurumso ifuruche ide iteri isiginyo ibaremo ya sinji srabe hake male bikan sigidaka hake isiginyo ape itemin bola srafe ibil lisike ni ka lon ti tak bola srafe kan min ko fe mfe be ko don ala ko bara ala ko no ambema ambe jurumuto me nyana mala nga yira ka fada mari am business kala lali أمي business لاني على لي إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة على كو عليك مؤمنو سادي أكتروك اللي كان يجي كوميرسي أني نعنا نفر على كل سان كالجنة داما ما نيكا فلي حكيلا على ما سان كنفري كان عليو على كدامالي وكوراي دي سادي إلي على كو كونغي إني نيكا نفلو سان في كالجنة ديما ni na folo jontali ni lega moro temeto 600 ha karmasna na ya kemedama ibe san kala na san kenfe ibe warna makay na san kife anana san kife tuni ika kemem dama anana ika milliard keme fenta khadama parce que fan chiffre personnel dina ka bon milliard keme o mais ka chiffre du kan se ka chiffre fofolo milliard keme ko mo chama to lon ça des millions ba keme iko do tigima iko fenda ma keme ko ngoro aljina wala dama adame ni na kana folo koro aka bunu yere mais ka chiffre du drame c'est la même femme est-ce que ka sanike ça dit me fin di makina san ken fait malaka alaka nyeli mais en desela wala afam ko malaka dam alaka bala no amma donc ay rame business na alale dit me business na alale agele yoro minyi ite se ka tricher kuma yoro le se ka nege i do ne do non utala aka belon agele yoro le il se ka mo nege ka mo nya prim parat mado mais tu sais ko kanalai donc min ka sa ngan jija anga sincérité dans la barala wala kama ni be business na lalai ni business be kala na man no de mais ala ka business jeff na jumali ala fait bébé multiplier les ça dit addition ta la fait aba multiplier les dans ma forme mathématique la donne ko mathématique ana ni donne mais multiplication fana problème jumali parce que islamaya bara adna dunya yere bara jumali fen folo yake islamay folo parce que karamo ko tem pour que ya baraka mane shartu saba ni kelen ka jem bara chana a folo yake islamay folo penite islamay na fatala ala ko waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura sadi kite islamay ka fen ke ala ba beke zero na fatala parce que ni na kun jana ti kun tila tukun ala ka fo nabi no yere ma ko walaw ashraku
la habitu anhum ma kanu ya'malun neni le tere nabi nyumo kono ka sadi ka flanga fuya doni do ka barala ala bu ka para pepi aflana al ikhlas ka ke ala koson parce que follow o islam daw ike islamay follow le ko kunye ala kla kotum ko rasul amr al islam ko ira kunye islamayan ni ko jin c'est fini kuma bana o ko fe sincérité yake ala koson ala kotin hadith kursi la ko ana aghna ash-shuraka ni shirk man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirka sadi ke jenyo beka karini ole ale alay ni ka bara ked ale alay ka moro farakan la ala mi ya barato tiboro ale tabara la wa ikhlasu kote asabana al-itba' katwala klako man amila amalan laysa ala amrun fa huwa radd ni ka bara ke ala klaka nyimariya tefemna abesegima qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni niki be ala fe tourner ala klako wati ba mesegin makan parce que o yere le ko kunye sentir le boyi amang worojen wala tamutunna illa wa antum muslimun bon niki babla équation système mathématique équation niki be islamia foi ko ke sincérité ikhlasu katla ko ke foi la klaka fin et ala klaka to ala klako problème jumale on le faut ça dit multiplication danger jumale ni kelen kala 0 dron a bebe ke 0 o la problème multiplication danger ou les équation ni facteur kelen paye 0 a batto ni ka to milliard quand même la ko va ke 0 donc ni l'islamati il y a ni ma rel kala 0 imai kamalo manita stama ngal date du le rakmalaw il est tin ngatu nyere ngal te kay parce que ni ma 0 parce que bien fin beke 0 ni fana kala islamay fana islamay bi alhamdulillah il faut baranyuma ke mais baranyuma kono ima ke ala koson ike akala ababe ke 0 tuguni parce que l'islamay bi nama kala koson 0 kelen abi valeur be ke 0 yi dunya kono c'est vrai matla 0 valeur le chani ngala fay valeur tere ou bien ika sincérité bi ika kala islamay ika kala koson mais ma kala kala kasrakan avec 0 imay ko chenroli lo kala mo ben foti be kaseka kan islamaya an ko kala koson sadi islam shaitan fo shaitan ka kumala shaitan be armari nega chogumna na masaki di barbara mama abake chogo be ka feno be dusula baraka min ka min nala takeli parce que no kala don c'est 0 barbina ibake mo kama mo bina mun fo mo tana mun fo no kala don nga fo kana baraka ma ke tuguni atoi no israni yasana kunyole atoi ake wati la tisron la watimna c'est vrai karamo côté quoi l'amal li ajli nas riya wa tark l'amal li ajli nas aidan riya sadika baranyuma ke mo kosom mo yafo weyira yirali ifane baranyuma to mo kosom parce que ninga ke mo bina fo parce que kayra kono mo ntefe mo le afo parce que me fanya la sana ufana yira yirali nikanga ke romna nikon ka alali dusula bana atok magratu ake ya ke doole ka kene gambasa ama ijia santre ka ala ifan ban met modo wala ko fala ko in tukhfuha wa tu'tuha fa huwa khairul lakum parce que ndika don ole sadi ole shaitan tsaka turungila parce que ndika mo nya korot mado shaitan tsaka turungila mado mais ka doga di turu man nola parce que ika ar mo wala mai mato witano bo oknitano ko be se ka mechani ma di wati le ka di sincérité la parce que fa doga di fo nyama ala kadama anga irame sadi ame business lan alale be fana kana ira kiwe kuro kala jone ko moro le koson a iba kala yere le kama am be mansoni am be sojolale amanga solo jolala hara o blay kuna ita joy faye ita joy baye ika karamogote ika jamanate yere blay yere kono ban iba jola yere le donc ni dum ba jola yere le 600 fanda ni fanda be ka kan 600 bele yere ka manso ibe muni jola yere an yɛrɛ ɲininka o question bala i bɛ mun de jɔla yɛrɛ kiyama question bala dɛ kana fɔ in fantan ye ne tɛ nafɛn o tɛ parce que a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ n'o waati bɛɛ mɔgɔ de kan k'a k'olu ye mɔgɔ de kan k'a d'olu ma k'a sɔrɔ non a bɛ ɲina ala tila ko ten ko ale yɛrɛ olu xaru na ale sufla c'est à dire tɛgɛ min bɛ sanfɛ o ka fisa ni dugumata ye o i min b'a di kɛ i ka fisa n'a minɛbaga ye mais an fa n'u fɛ parce que adamaden ni i ye tɛgɛlankolon i man ka ɲɛli kɛ non o tɛ أما نقول على كل الذين ينفقون في السراء والضراء يبقى سرين يلتك سرين نغادر البلال من يلك
parce que b'a kɛla min kama ko hɔrɔn i b'a kɛla yɛrɛ le mɔgɔ min ko kɛla yɛrɛ ye hali ni degun la i bɛ dɔ kɛ parce que i bɛ se ko ni k'a laban hali ni degun la parce que dɔw b'a fɔ ko non ni kana wari sɔrɔ n bɛna ko ɲuman kɛ non balimacɛ n'i ma se ka dɔrɔmɛ bɔ 100 la k'a di n b'a fɔ i tɛna 1000 bɔ 1,000,000 na dɛ mais a bɛ bara n na a bɛ bara n na parce que lamɔ lo au fait wari piri tɛ o i bɛ min bɔ adamaden ni nafolo ka d'a ye o de kama ba min nafolotigiw jara kɛ o tɛ nin kɛla o tɛ nin kɛla oui nafolotigi dɔw tɛ ka gɛlɛn cani mais fanga dɔ fana nata ka bon dɛ nafolotigi dɔw tɛ ka gɛlɛn cani an fanga dɔw fana ta ka bon dɛ ni fanga ni nafolotigi an b'a fɔ nafolotigi ɲɛna o a tɛgɛ labila dɔɔni an ka fan dɔ fana ye a fana ye dɔ b'a natabaya la parce que adamaden kɔni tɛ fɛn caman na dunuya kɔnɔ mais fɛn kelen nɔ ni k'i ɲɛ dɔn mɔgɔ ka nafolo la bilayi n'o tigi tɛ tuguni o t'i muso ye o tɛ cɛ ko ye o tɛ fa ko o tɛ ba ko ye k'i ɲɛ dɔn adamaden ka nafolo la a banna طن لك في صلى الله عليه وسلم يا رسول الله أقول دلني على عمل إذا عملته حبني الله وحبني الناس لك لا برد فنينينغا كيكي سادي على كانوا مجالي وحبني الناس مغفر بين كانوا بلك ما أنا لك كوتين كويس اظهر في الدنيا يحبك الله وازهر فيما عند الناس يحبك الناس سادي فين كو كاري الدنيا كونو كورتي كو الدنيا كونو ايتا فيرن ايتا نينو تكاري كوروي سادي الدنيا كان كيلي برو فني راك لا كو تاي ساب دو دينار سادي نافولو جون كي تاتشنا باسكو نيكلا فين كا جون يبي فين بكا كوسو كل ما بي كو الدنيا كونو ني على كو تالا زيرو لي على كل شيء ما خلا الله باطل يبي كوكو كلا الدنيا كونو يمي نينغا يبي وارل ني ناو يبي كراني كلاو يبي دبلوم ني على كو كون تاكو في زيرو لو parce que les finalités ka finalité dan ole ibe fena to an bebe baraka la nyereli ita kala moye mais au fana processus la fana ala ka nyama la jarabile o donc ça dit anu ba focus ça dit madame do kabako an ko mado ça dit anu be comme ke ama fo mo kana comme ke an yere bo kelene ke. C'est-à-dire, on fait le contraire de ce qu'on on veut que les gens nous font en fait. C'est-à-dire, il te fait un Facebook contre les quêtes directes. Ok. Amenyo ni lo ganen sigin ndoy. Aga téléphone ta radawli. A on kulle kuni. Aba ma ta kulle direct mo wolere ma wula ta appel tala abeta abete. Amame mo gare ka wole. Ngono go bi wula e ko che konten ta sa ko je ko nyam kulle ka village la ka mo to wati ba bi wole. Dale. Ngak mas mpada ka yele ko. Ako ngayela ko damne ako ko la non ngo foy morme ngo pourquoi il dimine ko non ko an club wala ta appel tala comme ça ok ngo me donc il wole mataw sadi ile bo kelene kelaw ile be fanyi na an club fekel ko be borranye ni fana ba nyina fele fana borranye dunya be tenu ni nya do America na fola te ben il furu cha ko to la dim to nya do America na fola ika ala ko uhdat anfusu shuh sadi tema bena ba da madinali عندنا نهلي فين كان ني ولا ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون مغم بتكلم قال كلك ابو يرلا كل كان باوي كل كيسي باوي ولا بكيسي بس كم انو كان فلو بوكا دي وكو دي كونو نو شيلو اكا بلا يرلي mais ba di mais fana ba di fana ça dit fiya le ba di la min kama korolo o kan abunye makati na folo nka ole ala yo parce que no tala fulo. Mon processus fan la men manque donc anya blanc en ben maçonné ame mune jola nyarnya kiyama ame mune jola ni ko lo o sabatile kuna ku bi yere la maso ibi ko kala dunya ba kala yere le ibi la fa ba no ibi minke ite minke ibi lo ibi yere koroshi parce que modo be al iken ko kan iken sa ni ki ko kon bala boro ala boro ka bu yere bolo ko no ita kala yere kama iba kala mo kama ibi sagare parce que modo be kabakolo na zirno fo on ko e ko ba jere zirndal labi no zirnda ko te zirna fa bala lungle tadi bundeli ani tori on na nyogo soro baji dala o nga batike bundeli tsaga nanje tori dum tsaga nanje ok tori ko bon bundeli prontala no kon mini deme parce que ngalo ko menaler na nga batike parce que nga da du côté donna mini dem min tan kola kananje ni ka batike me kanan kine ako on continue king kana kine kuno continue aka budelta o ga jitko sa fo jitama budel masala torking torko me comment fait que kana kia
kama bela kitna kya ko me kitna kimalo ko ne butelle ya kuma wor do yi butelle nyana mala al ni bo demena wa sai kiki butelu kacha al ni bo demena wa sai kiki parce que ole mo fo mo wati be ça ni mo juya kile boya mo nyuma la ça dit mo jugu ka mo juya ke barika nyuma ma ale ma perdu le perdu là il le perdu là parce que te fou chale ma ça fait ale butelle ale betene ala ko ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun sadi neka doke do ma fitna le ala be fitna do blanya ma kono imma surnya mo do mo maro itsaka blanya ma kono baba kono isago tala atasbirun be sabalwa mbak mul fawati be ko bor fanga te bor ci jarraba sadi ala ka doke fitna le mo nyana ma kono obey mais be sabalwa ti sabal pour que fana sabal fitna ko ro fi ya lon ka foko no iba kala yire le fana kama mo roli iba kala yere ye ala koson parce que ni mo ron fam dron ko be nyami ibe banyelma da fo parce que iba kala mo ta kala mo ye ira masoni bi yere ira masoni ibena muni joy yere ni yere ala koson yere ye ala koson o le ganga kanga fin yere ye ala koson ni bek mi ka dazu lama ka récapituler ka se ka fin ke bien am bodu ye mi le furu la hawla wala quwwata illa billah wa ma adraka ma zawaj furu ça me ska dofonna parce que mal na me ska chama follow parce que ko bana ko she daga doga muso ko termela nga fana babu no fana ko dem sente ko nyuma kabe mo ko daga noni tata amna fle peta namna ntaka fle na kula kanya peta amna sega mo ko daga noni sto furu ça me ça fait encore furu la tuguni karma mo min fo kateme ba kuma ntese ka kuma toy amna kuma ke sina akuma mano parce que islam ala ni ka fle saraga tiara wali ngana sram fe adam dunya ko non nema ke furu saray islam ko lebla fo flana mi peut-être ni jom so bi woro peut-être do bela fana we ko garete we herele jom so erema parce que sharala ni ka de so ndia jom so ni sala do avec horon we sala ka bo jona la au fait mais comme bo ante chamal nga dina da fana te fe ka nyanyi anga dina la ole kafsa donc me ko furu ka pasante sa taka anta islamat sa taka furu to parce que ole sara kele ala kamin daga nyanga sari aramaden sari hajam bila besoin bila se ka administra mi ole boy me furu maka chabi wala mi fala ko tantala mi korom na kala ko dirigdin kamba ni ka do ko ni ba boko min bala ko min hana tala ko ndo kala fa ko madama furu bon en ça furu moni pense que c'est pas la peine à commencer à furu quand furu moni parce que ben bebo lonté mais question pas mini mona me furu on fait pedanga question dans rôle là il furu la moni me fait binen ni furu chay ile me la mena ni furu chay ouais furu me fait ni le kuma direct il furu la moni ko so parce que na ma se ko yoron soro ameke munde ame munu ka yere ka jigi abegela il furla mun ko so yere nyinga réponse nane kuna seconde durun kono ke ole réponse yere amana nyinga question ok parce que do fen me furu mbangi ba ko le kama parce que mbangi ba be mena muso furu abena mbangi ba lado ok tiani mena fara ko fen kunye fen me koron ni fen to ti ate tuni awe alna be abeka na fandan ole kuma kunye ole na fala ko fen kunye muni c'est danga marin kunye yala batu ni mala batu na an ni be dunya kono me na fatala donc ni furu kuma soro furu kunye jumari ni bangai ba ole 600 me do ke mo ba mo ko alaka shibarka ma do ma kana do ma ko akri to ala min ta fana tala la haral be alaka hina wala ka sa ko mala afi ngana ni ko do wala mais ni furu bangai wala mala kana anta fala kana kesa alaka shidani bangai ma ni bangai ma fatalo nabi muso furu sawa yira nyinga wala nite muso fursa ke ite furla bangi wakama donc anyo bo équation no utala parce que ni i bangi ba telo da sani muso fursa parce que bangi ba te no te sa ko te uta ku yere aflana yo furu ka parce que mi furu fo bom an furu bo yen den soro alhamdulillah we ko male
mais est-ce que ni ma den sɔrɔ furu la i muso furu sa parce que a tɛ den sɔrɔ oui dɔw b'a kɛ peut-être mais a man ca dɛ ni cɛla fɔ ko muso gɛrɛ furu mais ka muso furu sa parce que a tɛ den sɔrɔ a man ca parce que an ka lɔn ala de bɛ den di an k'o lɔn ala ko ten lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha ala tale dunya sangolo mara ni dugukolo mara b'ala le bolo ala bɛ fɛn da min k'ala a bɛ fɛn da min k'ale ala ja yahabu liman yasha unatha a bɛ denmuso di min ma min k'a ja wa yahabu liman yasha dhukur a bɛna kɛ a bɛ dencɛ yɛrɛ di ma aw yuzawijuhum dhukranan wa inasa wa a b'a ɲagami cɛ ni muso wa yaj'alu man yasha aqima a bɛ dɔw k'a tɛ den yɛrɛ sɔrɔ pewu an ko lɔ ala ko le donc furu sa kun t'o ye ou bien dɔw fana ta bon bɛɛ furula bon mana kan ka furu ok bɛɛ furula i kan ka furu après a kun bɛɛ le bɔ yan ou bien mɔgɔ kuma caya la kan ka furu ten n kɔrɔla ten oui ok bon o jaabi b'i yɛrɛ bolo bon n sera waati ma sisan n kan ka furu parce que n kɔrɔbayala bon vraiment n sera âge ma oui c'est bon ko ɲuman lo ouais mais kan yɛrɛ tan ka bɔ cɛnni ma oui cani i bɛ furu k'i yɛrɛ tan ka bɔ cɛnni ma o ka ɲi silamɛya ko ɲini ala tila wa ka dolil basar mais min ɲininka o furu joli le sala k'a sɔrɔ fɛn b'i la tan ka bɔ cɛnni ma i tun b'o sɔrɔla furu tɔgɔ kɔnɔ mais i k'a sa o furu joli le sala o kosɔn c'est à dire fɛn b'i la tan ka bɔ cɛnni ma kɛrɛ ma o sɔrɔla furu kɔnɔ mais furu sala o kɔfɛ o i tun b'o sɔrɔla cana mais c'est à dire o furu sala o kɔfɛ parce que n'olu kun y'a kun ye furu kun man ka sa a bɛ se ka kun dɔ ye kun ne mais est-ce que kun yɛrɛ ye wele ne fɛ parce que n'an ko den ko ala kila sallallahu alaihi wa sallam ne sariya a ko Aisha min ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan a n'o ma den sɔrɔ mais furu kɛra fo ala kila fatɔ lom na sallallahu alaihi wa sallam ka hinɛ radiyallahu anha Aisha donc ou bien n ka furumuso dɔ ye bon muso dɔ a jala n bɛ fɛ ka furu ok problème t'a la i bɛ fɛ ka furu ok donc ni kanu tɛ lom na don i b'a bɔ yen i b'a bila parce que kanu le y'a kun ye parce que tuma dɔ dilan kunna ko furu ko fo kanu ni furu kanu tɛ furu ni c'est à dire kanu ye kɛ ka kɔn furu ɲɛ c'est pas nécessaire non o yɛrɛ tɛ silamɛya concept ye o i ka mɔgɔ dɔ a jala ye o ye ko wɛrɛ ye mais k'a fɔ i ni muso i y'a kanu yɛrɛ le tɛ sɔrɔ k'a furu silamɛya concept tɛ b'a dɔn o donna an na cogo dɔ la parce que an ka taa yɔrɔ dɔw la kanu yɛrɛ bɛna furu kɔnɔ de silamɛya yɛrɛ la normalement parce que pour que mɔgɔ kanu f'i y'a lɔn pour que mɔgɔ fana lɔn f'i y'a furu i tɛ se ka muso lɔn ni ma furu ni ma lɔn i tɛ se ka cɛ fana lɔn ni c'est à dire furu lɔn ni ma furu kɛ ok lɔnni min fɔlɔ i bɛ se ka mɔgɔ kanu ni lɔnni min ye i bɛ se ka mɔgɔ dɔ il est attractif a kɛcogo ka di a yecogo ka di cani o bɛ se ka kɛ mais kanu yɛrɛ ni mɔgɔ ma ɲɔgɔn lɔn i tɛ se k'o kɛ pour que fana ni fana ko o lɔnni fana sariya ko fana haramuya fana kuma o yɔrɔ le ye pour que a tigi kan ka lɔnni min yɛrɛ i bɛ lɔnni min yɛrɛ pour que a bɛ se ka jarabi la oui tuma dɔ a bɛ se ka kɛ tuma dɔ mais n'a sera niveau dɔ la yɛrɛ o sariya yɛrɛ k'o kɛ haramu ye fɔlɔ donc c'est à dire kanu yɛrɛ an bɛ kanu yɛrɛ fɔ la a tɛ se ka na ka kɔn furu yɛrɛ ɲɛ normalement même ni an sauté norme le bɔ bi ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma donc ne fɛ ni cɛ n t'a fɔ ko nin si tɛ furu kun ye mais ne fɛ ne y'a faamuya la n t'a fɔ o de ye tiɲɛ ye furu bɛ kɛ ko kelen pe de kama a tɔ bɛɛ bɛ na o de dafa dususuma furu bɛ kɛ dususuma le kosɔn dususuma olu kɔni k'an filan balakaw o ko yɔrɔ faamu kojugu an balakaw n'a sɛgɛla furu min na a b'a fɔ ko o t'a fɔ ko furu min nafolo t'a la o wa furu min den tɛ sɔrɔ a b'a fɔ ko furu min yɛrɛ ko dususuma yɛrɛ tɛ furu min yɛrɛ la yɛrɛ an balakaw b'o de fɔ ka caya ko dususuma yɛrɛ tɛ furu min na i m'a ye furu bɛ kɛ dususuma le kama a tɔ bɛɛ denw fɛn fɛn b'a kɔnɔ ye a bɛɛ bɛ na o de yɔrɔnin de dafa sisan ala ko wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha ala ka kabako le ka adamaden dansadi i bɛ mafa sɔrɔ i furumuso la a bɛ furu cɛ la mafa dususuma hakilisigi o ye ala ka kamanako le mafa dususuma hakilisigi an ka ko peace of mind la paix du cœur c'est à dire il est hakilisigi basigi furu ne fɛ furu kun y'o le parce que n'o ka furu jɛn m'a fɔ a tɛ taa ɲɛfɛ dɛ mais a bɛ kɛ sɛgɛ kan a bɛ kɛ tɔɔrɔya kan a bɛ kɛ ɲakumu kan a bɛ kɛ ko caman kan
a bɛ kɛ ko caman kan furu bɛ kɛ nka kun t'a la parce que kanu yɛrɛ bɛ n'o le kɔfɛ parce que fɛn saba bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ fo bɛɛ y'o faamu nafolo t'o di mɔgɔ ma kanu c'est à dire i ya relation i ni furu cɛ i ni furumuso cɛ kanu bɛ se ka c'est à dire nafolo tɛ se ka kanu san kɛ milliardaire ye i tɛ se ka mɔgɔ karaba k'a y'i kanu a filanan i ya kɛnɛya t'en fɔ peut-être dɔgɔtɔrɔso bɛ wari ni o ye waritigi ye i tɛ bana non oui bana bɛ dɔ c'est à dire fila ye c'est à dire se bɛ se ka kɛ sababu ye ka fila dɔ d'i ma mais n'i yɛrɛ taara dɔgɔtɔrɔso la i man kɛnɛ san ala k'an bɛɛ kisi ni jabɛti b'i la est-ce que dɔgɔtɔrɔ b'a f'i ɲɛna o komi ile ye waritigi i bɛ se ka sukaro dun problème t'a la komi ile waritigi an bɛna banako ɲɛnabɔ ile min ye comment dirais-je fangara ile kan ka dun parce que waritigi de bɔra o tɛ o c'est à dire i bɛ effort de kɛ fɛn dɔw bɛ ɲɛnama la effort de b'a di mɔgɔ ma kanu y'a dɔ ye ani i ya relation interpersonnelle c'est à dire ni furumuso cɛ ou ni furu ou bien adamaden yɛrɛ relation yɛrɛ la c'est à dire fo effort de k'a la a tɛ se ka na automatiquement effort de b'a d'i ma a sabanan ye lɔnni ye mɔgɔ se ka lɔn transfert mɔgɔ kunkolo la ni bulutu fɛ i b'a ɲini de k'a ɲini ka sɛgɛn k'a sɔrɔ fo effort de kɛ ɲɛnama ko caman bɛ effort b'a la mais ninnu nafolo ko t'a la nafolo bɛ se ka sara dɔ d'i ma k'a ko nɔgɔya mais f'i yɛrɛ effort dɔ fana k'a la sinon a tɛ taga ɲɛfɛ c'est vrai furu la ni se b'i ye i bɛ se ka ko caman kɛ mais est-ce que o bɛ se k'o place c'est à dire fɛn dɔ bɛ est-ce que nafolo bɛ se k'o bɛɛ ta furu kɔnɔ non ni ko yɛrɛ nɛgɛ kɛrɛ nɛgɛ o tɛ mɔgɔ joli de bɛ se joli wa furu c'est à dire furu i tɛ ɲɛbɔ a furu fɛ o n'u ka wari o ka fɛn bɛɛ kɛ furumuso ye n ka lu d'a ma n ka mobili san ka d'a ma mais n t'a dɔn mun de bɛ yen cogo di a fana ye ko wariko k'a bɛɛ wariko nin dɔrɔn de yan donc furu bɛ kɛ dusuma de kama hakilisigi basigi furu kun y'o le o ye ne ka faamuya ye n t'a fɔ ca ni mais o y'a faamuya ye donc sisan an bɛ fɛ ka kuma concept dɔ kan furu la furu bɛ daminɛ sisan a fɔra furukuntigiya arabu ko wilaya furukuntigiya sariya la cɛ le a yɛrɛ ka furukuntigiya yɛrɛ a kotigi sɛ a kotigi ye a yɛrɛ le ye sariya kɔnɔ a fa tɛ a ba tɛ a bencɛ tɛ c'est vrai an ka laada la i fa bɛ taa kuma in nɔ na an nana muso ɲini cani o ye laada cogo le mais sariya yɛrɛ ile yɛrɛ cɛ yɛrɛ le a yɛrɛ ka kotigi ye a fa y'a wakilu le agent i k'a bila a bɛ taa baara k'i nɔ na sisan ni dencɛ kɔ tɛ furu la hali fa t'a sigi misiri la nafa t'a la o fana k'a hakili yɛlɛma kɔfɛ donc cɛ la yɛrɛ ka kotigi furu la muso don muso t'a yɛrɛ ka kotigi ye muso mɔgɔ min bɛ jɔn n'a ye parce que an k'o de fɔ hakɛ lo c'est à dire ala ka muso tali n'a charge kɛlɛ min ka wajibi ile la ka kotigi ye est ce que muso dɔgɔma la muso dɔgɔma tɛ k'a ko muso non o tɛ parce que an bɛna kuma concept dɔ kan min an mɔgɔ caman t'a faamu o le ye c'est à dire al musawat wal adala c'est à dire égalité ani justice tɛ kelen ye an kana ɲagami ɲɔgɔn na parce que arabu ko ten ko al adlu bayna mukhtalifain dhulm et al musawat bayna mukhtalifain dhulm c'est à dire fɛn fila tɛ kelen ni k'o kɛ kelen ka dɔ tɔɲɔ wal ikhtilafu bayna mutasawiyain aidan dhulm c'est à dire fɛn fila fana ye kelen ni m'o kɛ kelen ka dɔ tɔɲɔ parce que a concept bɛ an sɛgɛn caman sariya b'a fɔ ko dɔw b'a fɔ ko al-islam dinul musawat c'est à dire silamɛya ye c'est à dire égalité diinɛ le ye n t'a fɔ can tɛ dɛ mais silamɛya bɛɛ t'o ye silamɛya ka bon égalité ma silamɛya ye justice le ye o de bɛ silamɛya concept filɛ ala bɛ justice le fɔ a tɛ égalité fɔ n'i ka égalité fɔ yɔrɔ min c'est que égalité de justice yɔrɔ la ye sinon égalité tɛ concept ye ko furu o de kan ka kɛ waati bɛɛ parce que fɔ an yɔrɔ faamu hali muso fila fɔ muso caman furu la kɛ ala tun bɛna furu kan yɔrɔ min na a ko dile wa in khiftum alla ta'dilu ko ni siranna k'a fɔ k'i tɛna tilen a fɔ i tɛna kɛ kelen dɛ k'i tɛna tilen ni k'i kelen tɛ kelen ye parce que an balaka dɔ ma yɔrɔ faamu parce que silamɛya tɛ cɛ ni muso fila la fɛn kelen n'i k'i b'o kɛ kelen i b'i yɛrɛ nɛgɛla de an kana yɛrɛ nɛgɛ ka lɛtiri sɛbɛn ka d'an yɛrɛ ma an kana yɛrɛ nɛgɛ cɛ ni muso tɛ kelen silamɛya ka yeli la o tɛ kelen silamɛya fana tɛ se ka cɛ ni muso traiter k'o kɛ fɛn sugu kelen ye fo an ka yɔrɔ faamu tɛ fɛn sugu kelen ye donc n'a fɔ ko cɛ tɛ tilen ɲɔgɔn cɛ ok a tilen ok a tɛ tilen oui tilen cɛ ye mais a t'an kɛra kelen ye ok n'i yɛrɛ bɛ tilen kelen pourquoi o n'an bɛ kuma na ko parce que o le égalité le fɔ pourquoi ni i sinamuso a banna o taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la
antin le fana cɛ ka taa parce que comme il faut sinamuso taara dɔrɔso la angere fana cɛ ka taa n'an taa ɲɔgɔn fɛ ma bana hali ma bana an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ le a fɔ ko ka a bɛɛ kɛ kelen e bɛ fara an ka taa ni ye n'an taara fila san di sinamuso ma an bɛ dɔ fana san di ma b'a min i man kɛnɛ n'o hali fɛn t'i la b'a min parce que justice tɛ hakili tɛ sɔn a ma égalité o le mɔgɔ ka besoin tɛ kelen i bɛ mɔgɔ minɛ ka ba besoin n'a ka fɛn ma kelen bɛ yen mais k'an kɛ kelen o ni kelen tɛ kelen ala ko ittaqullah ala ko ittaqullah wa'dilu bayna auladikum c'est-à-dire ay sira ala ɲɛ ay kelen a denw ni ɲɔgɔn cɛ ala kɔrɔna kɔnɔ ala ko walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa ko tɛ se ka kelen a furumusow ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire ala ka kelen yɛrɛ fɔ parce que tɛ se parce que pour que kelen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ f'i y'a tigi lɔn k'a ye ta i ye détail bɛɛ adamaden tɛ se k'o kɛ hali ni k'a lɔn fana i tɛ se k'a bɔ a sira fɛ o kɔrɔ tɛ ko ala kuma ka mɔgɔ tɔɲɔ ko ala ko non kan tɛ se ka kelen dɛ ala m'o f'i ɲɛna dɛ ala ko walaw harastum mais ako fala tamilu kullal mayl c'est-à-dire il yɛrɛ ye k'i ɲa ci can kan ka mɔgɔ tɔɲɔ ala m'o f'i ɲɛna o y'i yɛrɛ tale mais i k'i seko kɛ i yɛrɛ k'a lɔn parce que pour que justice kɛ ala justice la y'a dan ye o ala bɛ kuma na justice la kan yɔrɔ la ye o t'i yɛrɛ ta ye donc cɛ ni muso ye kelen silamɛya tɛ muso ni cɛ fɛn sugu kelen donc a tɛ se k'an traiter kelen n'an k'a traiter kelen a ka dɔ tɔɲɔ fɛn min tɛ kelen n'i k'o kɛ kelen i ka dɔ tɔɲɔ anw yɔrɔ faamu o de kama mɔgɔ caman ye kuma ko silamɛya ye justice kɛ muso ko comment dirais-je cɛ na cɛ bɛ muso fila bɛ cɛ kelen muso fila nin yɔrɔ de sɔrɔ balima cɛ est-ce que ele k'a faamu ka ɲɛ an ye se ka a faamu dɔɔni bani n'an ka kuma an ka faamu c'est-à-dire sariya la an k'o de fɔ c'est-à-dire an balakaw depuis a bɛna dunuya kɔnɔ fo ka taa bɔ dunuya kɔnɔ a tali charge a ɲɛnama tɛ taa fɛn min kɔ o bɛ cɛ dɔ de kan n'i ka muso yɔrɔ la a degun de cɛ dɔ de banna a bara ma ni mɔgɔ tɛ pepo a bɛ kɛ jagoya ye société kan peut-être an na kuma taribiya kan pour k'o kɛla an bɛna kuma n'an kuma éducation na an bɛna kuma o yɔrɔ kan mais a bɛ kɛ jagoya ye société kan an ka lɔnà ye an tɛ fɛn sugu kelen ye an tɛ fɛn sugu kelen ye donc o la sisan c'est-à-dire comme il est ni cɛ an ye exemple fili dɔ ta mɔgɔ dɔ fatula k'i dencɛ ni denmuso to yen i sera ka miliyɔn 3 to yen an bɛ miliyɔn 2 di cɛ ma ka miliyɔn 1 di muso ma o yɔrɔ o la tilan cogo ye tilan cogo to garata dɔ kɔ silamɛ ma tilen wa an ka filɛ bani i denmuso ka miliyɔn 1 sɔrɔ kɛ a t'ale a b'a bila poche kɔnɔ n'a ka yate dɔrɔmɛ bɔ a la dencɛ ka miliyɔn 2 kɛ ni muso furun tɛ bɔgɔgɛrɛ tɛ ale kelen tɛ a balima il est obligé k'a lɔn n'a balimamuso ye miliyɔn 2 na a bɛ lɔn n'a ka dumuni ye a bɛ lɔn n'a ka siyɔrɔ ye a bɛ lɔn n'a ka fɛrɛyabɔ ye o y'i jagoya la a kan n b'a fɔ n ko dunuya wuli n kan tɛ n'o ye mais a ɲɛnama tɛ taa min kɔ o ye jagoya la a nafolo la n'a ka 2 miliyɔn dun k'a ban o t'a bannen dɛ an tɛ yɛlɛma denmuso ka miliyɔn 1 ta dɛ an b'a fɔ cɛ ta baara kɛ i bɛ nin lɔn i baramuso ye o de ye silamɛya concept ye n ko de fɔ silamɛya bɛ kuma justice de kan égalité tɛ an kana yɛrɛ nɛgɛ ni égalité kuma nin ye ni égalité ye justice ye walima an b'a kɔ canu mais ka égalité yɛrɛ kɛ k'o de y'a dan ye an ka sabali o tɛ kɔjɔ kuma ala k'a d'an ma o de kama hali mɔgɔ caman bɛ an ka to wula ka mankan ci muso caman furu la ala k'a fɔ ko justice le fɔla e cɛ ni cɛ caman tilen tɛ o ye hakɛ o n'o kɔmi o bɛ taa ala sɔrɔ yen o tɛ siga kɔni t'o la nka cɛ tilen tɛ ani an ye furumuso fila furu yɛrɛ dabila pewu o ye kelen cɛ gɔlɔni an b'o de ɲɛnabɔ sisan mais k'a fɔ ko an ka karamɔgɔ cɛ yɛrɛ muso fila n'o tɛ kuma kɔrɔ tugun ala kuma le fɔla yan mɔgɔ n'ala ta na mɔgɔ ta tɛ o i ni diɲɛ ko tɛ yen ni diɲɛ kuma tɛ yan ala ka min faamu o de fɔ an ta fɔla ka mɔgɔ nisɔndiya ka mɔgɔ nisɔngoya a bɛ diya don a tɛ diya o tɛ n'an ko ngala min fara ala ta lo o an wasa a banna a diyara min a ma diya min ye ko wɛrɛ ye ala ka jan bɛɛ ye o de ka d'an ye o de ka fisa an yɛrɛ ma parce que n'ala ta ma diya i yɛrɛ ye ala ko fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum k'o tɛ limaniya foyi la ala tila ka min fɔ kɛ an ka tugu o kɔ o t'a dan ye dɛ thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima Allahu akbar i ka ala tila k'a tigɛ sala k'a tigɛ k'a bila yɔrɔ min na i yɛrɛ man kan ni man ka degu ala yɛrɛ ala y'a kuma fɔlɔ i yɛrɛ nin ye degu yɛrɛ risque le dɛ i yɛrɛ kɔlɔsi risque lo a fɔla ko ala ko ala ka i yɛrɛ bi yiri nin degu la ala ni ala tila ka kiti la m'a fɔ n'a ka ni sago kuma ko tuma to ye mais i k'a lɔn ala ko ten ala tila ko ten i yɛrɛ nin yɛrɛ degu la yɛrɛ i bɛ risque la dɛ i bɛ risque la faamuya ko mɛ ala k'a d'a ma donc ni cɛw tɛ tilenna furumuso ɲɔgɔn cɛ an b'o de kɛrɛ injustice kɛrɛ mais ani ka
a bɛɛ bɔ yen pepewu o tɛ kelen dɛ sinon ko caman bɛ bɔra dunuya kɔnɔ a tɛ kala sira fɛ an m'o bɔ yen pepewu maa joli ye dɔgɔtɔrɔ fan don ka taa maaw fa dɔgɔtɔrɔso la est ce que an ka dɔgɔtɔrɔ fan do dabila mɔgɔ joli militaire fan don ka taa mɔgɔw daraki est ce que an k'o do dabila min b'a kɛra kojugu an bɛ ɲɛɲini o la o mais ka ko yɛrɛ dabila pewu an ka sabali donc an yɔrɔ faamu donc comme silamɛya tɛ cɛ ni muso filɛ fɛn kelen ye silamɛya ka muso le silamɛya ka ala ka ko le seko ahkamul hakimi n'a ka bila yɔrɔ min na a bɛ yen de parce que il y'a filɛ san faamu an sigi adamadenya hajakiden na la ala ko b'an ta adamadenya hakili sanfɛ mais an filɛ adamadenya jateminɛ la n'a fɔra ko mɔgɔ dɔ bɛ yen sisan a ye lɔnna yɛrɛ a charge jɛ wajibi t'a tigi ma a bɛ so kɔnɔ o tɛ lebu muso ka ko la an bɛ se ka kuma o togo kɔfɛ mais ça veut dire que il n'est pas obligé ka taa sugu la ka taa ko kɛ donc adamadenya ko tuma dɔw c'est à dire fɛn fɛn n'a den parce que furu ye o le furu yɛrɛ u b'o furu ye contrat le o le contrat ye o azdawaju aqdun karamɔgɔ ko ten c'est à dire furu ye contrat le bɛnkan ne donc a tigi ya baara tɛ bɛnkan c'est à dire business ta a tɛ taa na parce que business y'o le nafolo ɲini a bɛɛ ye contrat le i bɛ dɔ minɛ i bɛ dɔ di yan i bɛ k'o cogo la ni mɔgɔ min ka baara ala ma jagoya kan est ce que o tigi bɛ se ka contrat détaillé n'a ko lɔn wa n'a tigi tɛ se k'a lɔn don ala ka cɛ dɔ le bila k'a protéger o le ye yakotigi ye yako bɛ tɛmɛ nin de fɛ parce que ale k'a lɔn i bɛna furu cɛ dɔ ma ale ka cɛ tɔgɔ lɔn mɔgɔ sugu jumɛn don a bɛ caman lɔn parce que ale y'a ko den ni kɛnɛma yɔrɔ la ka caya ni muso ye e bɛ so kɔnɔ tuma dɔ parce que i ya bɔli tɛ wajibi ye ka taa garisɛgɛ ɲini n ka tɛ ni sinjiw tugu siraw ni fɛnw ye ani makow la mais ka taa garisɛgɛ ɲini wajibi tɛ cɛ le b'o lalɔn bɛɛ a b'a adamadenw lɔn a ka cɛ dɔw lɔn a ka lɔn fɛ a ka fa lɔn a ka ba lɔn a ka ko caman lɔn mɔgɔ la e tɛ min lɔn jugu ko la n'a fɔra o tigi na bila k'ile protéger o ile kana se ka dupe cogo min na i hakɛ la o kɛla k'ile tɔɲɔli wa kɛla k'ile protéger nin balimamuso est ce que ile tɔɲɔtɔ lo wa i protéger tɔ lo i protéger la de parce que bɛɛ k'a lɔn ni furu ala k'an kisi furu sa ni furu ɲagami muso bɛ c'est à dire muso bɛ tɔɔrɔ a la ka tɛmɛ cɛ kan bɛɛ k'o lɔn an ɲɔgɔn nɛgɛ dabila donc faut qu'il est protégé le parce que muso bɛ tɔɔrɔ furu sa ka tɛmɛ cɛ kan o t'a dan ye parce que ni furu sa la i bɛ tila ka segin min kɛla kotigi ye kɛ i bɛ tila ka segin ale de ma tuguni o donc ale yɛrɛ intérêt la il doit veiller k'a fɔ k'ile yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ min na i taga yɔrɔ ɲuman la parce que n'i seginna i bɛ segin ale de ma tuguni i bɛ tila k'ale kungo le tuguni o bɛɛ de concept fo an y'a faamu ka ɲɛ mais sisan an ye kuma san kotigiw yɛrɛ ma sa e nana an n'u min ye kotigiw ye faw baw faw ani bɛnkɛw ni a kɛra bari ma a kɛra min ye est ce que alo a kotigiya jɔyɔrɔ est ce que an jɔn ni an kotigiya jɔyɔrɔ la kuma est ce que an kan k'o question k'o yɔrɔ de la bi est ce que an jɔn ni an ka kotigi ala ka min d'an ma ala n'a ɲininka fɛn min na waqifuhum innahum mas'ulun ala ko qu anfusakum wa ahlikum nara a y'a yɛrɛ kisi o tasuma ma a n'a ka somɔgɔw est ce que an y'u lɔn de responsabilité nin na bi est ce que mɔgɔ min na boli denmuso i k'a tigi fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛ i k'a tigi ka kow ɲɛɲini wa hali n'i bɛ détective privé ta ka bila kɔ k'a kow ɲɛɲini basi tɛ a ɲɛɲini ka ɲɛ parce que a karamɔgɔ ko ten ko التصرف في حق الغير ko manutun bil maslaha c'est à dire mɔgɔ n'i bɛ ko dɔ kɛra mɔgɔ dɔ ye a tigi ya intérêt de bɛ na fɔlɔ e ta tɛ o ou bien ale bɛ den dila parce que a ye fɔ kelen k'i den nin tigi ma ou bien se b'a tigi ye ou bien k'i tɔgɔ kan ou bien mako t'a la yɛrɛ i ka tɔɲɔli kɛra karamɔgɔ sabali an ka sabali wa tasarruf fi rajul manut bil maslaha c'est à dire fɛn fɛn kɛ n'i b'a kɛra mɔgɔ dɔ i t'a kɛra yɛrɛ ye o tigi intérêt de bɛ na fɔlɔ ile ta ɲɛ c'est vrai ti intérêt dɔ b'a la cogo min a bɛ na i ta ɲɛ est ce que anu m'an denmuso intérêt filɛla furu la bi o m'an yɛrɛ tali filɛla an ka sabali est ce que an bɛ min bɛna furu an m'o fɛsɛfɛsɛla ka ɲɛ wa ala tila ko ten idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu ni mɔgɔ nana a denmuso ɲini min c'est à dire i sɔnna a tigi ya diina n'a cogo ma k'i y'a furu ko illa tafalu taku fitna fasadu kɛ ko n'a m'a kɛ a bɛ kɛ fitna ye dɛ ani cɛnni ba olu bi ala ka nin ko ta ka da olu bolo olu cɛbalakaw est ce que an bɛ jɔ la c'est à dire denmuso ma ala ka min kalifa ma est ce que an bɛ jɔ la mɔgɔ cɛ min na bɔ kasa mo a ko fɛsɛfɛla ka ɲɛ ko a ko ɲɛɲini ka ɲɛ k'a lɔn denmuso bɛ taara yɔrɔ min na fo n kan ka jija k'a lɔn a bɛ taara yɔrɔ sugu jumɛn la est ce que an b'o kɛla wa a bɛna sigi furusiyɔrɔ la dɔrɔn n k'a di ala kosɔn a n'ala tila kosɔn i yɛrɛ i tɛ cɛ yɛrɛ yen nɔ i ɲɛna i ma de ka cɛ yɛrɛ ye i tɛ foyi lɔ a la i t'a teri lɔn i t'a donyɔrɔ lɔn i t'a bɔyɔrɔ lɔn ka mɔgɔ ɲininka e ko cɛ y'a mɔgɔ ɲɛnama le a banna e da bɛ d'aw ma ten cɛkɔrɔba sabali an ka sabali
an ka sabali an den n'a tala a bɛ tila ka segin le ma o kuma o yɔrɔ le i jija i taga yɔrɔ ɲuman la parce que n'a ma sɛgɛsɛgɛ ni fɛsɛfɛsɛ nin fana kɛ nin problème n'an bɛɛ ma o parce que i denmuso ka problème c'est n'i k'a tɔɲɔ mais i fana k'i yɛrɛ fana tɔɲɔ donc musawatu c'est-à-dire comment dirais-je min ye wilaya ni an ka cɛw ya devoir an ka lɔ ni wilaya ni n'a lɔ cogo ɲuman la to bɔla ala ka mɔgɔ la ko ta ka du boro il b'a fɔ o kɛra tigi ka furu la o fana kɔrɔ tigi ka tigi ta ka don furu la ka forcer karamɔgɔ yɛrɛ ma sɔn o ma mɔgɔ tɛ forcer furu la o n'an ko fɔ ko non tɛ karamɔgɔ ka forcer min fɔ o de mɔgɔ min tɛ fɛ furu la a bɛ tiɲɛni a tɛ sigi yɔrɔ kelen i bɛ se k'o jago ka don furu la parce que o jagoyali k'o don furu la o ka fisa n'a tiɲɛni ye mais muso min sigini de a b'a yɛrɛ minɛ a bɛ siran ɲɛ mɔgɔ ɲuman lo k'u ta k'u jago ka don furu dɔ la ala m'o f'i ɲɛna dɛ sabara nana kala fɛ salamuso nana kala fɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ala kala faja ka don furu la a ma ɲininka dɛ a ma jɛ ɲini ala kala ko bɔ ko choix bolo ko n'a k'i sigi wa bɔ muso kɔnɔ ko mina bɔ ko mina to yi ko n fa cɛ n bɛna fa kan ba to mais n bɛ fɛ cɛw y'a lɔ de fana ko ala ka dɔrɔn fan di musow ma fo ni k'a lɔn tiɲɛ yɛrɛ la i denmuso hakili ma bonya mais a bɛ taara furu na i yɛrɛ da la a nin tigi mɔgɔ ɲɛnama le n'a donna furu na tɛ nimisa i adamaden jate la i bɛ se ka a nɛgɛ ni cogo di a bɛ se ka sɔn cogo min na o tɛ forcer ko mais i b'a nɛgɛ i bɛ se ka kuma fɛ cogo min na k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na i bɛ se ka hakili sɔrɔ i y'a lɔn ko i bɛ taa yɔrɔ min na ni de ɲuman i ma n ka fa ye n ka ko la i tɛ min lɔn n ka fɛn i tɛ min lɔn ka se k'a nɛgɛ a jira la vraiment n'a tɛ bana ba min ta n cɛ ala k'i sara hɛrɛ la wala ɲɛnama dɛ kuma o yɔrɔ le hinɛ donc n'an bɔra o la sisan n n'a dɔn a belebele la jinɛ ka taa ba furu kuma parce que an tɛ se k'a bɛɛ fɔ mais furu yɛrɛ ni furu kɔni yɛlɛmana ni furuso yɛlɛmana ka kɛ tribunal ye mɔgɔ bɛ taa i ya droit de réclamer furu tiɲɛna sariya la filɛ ala tɛ hakɛ fɔ n'i ka kɔrɔla fɛ ala tɛ kuma furu la a tɛ kuma hakɛw kan ka caya o a bɛ kuma fɛn min kan min b'a kɛ sanfɛ ɲɛli wa ashiruhunna bil ma'ruf a ka ɲɔgɔn minɛ ni ɲɛli ye ala ɲɛli furu kɔnɔ la hawla ala quwwata illa billah ala ko walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf fɛn bɛ musow kan kɛ o de b'o ye c'est à dire devoir b'o kan o droit de fana b'o ye mais ni ɲɛli bil ma'ruf ɲɛli ala ko fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarihunna bi ma'ruf ni muso ma bɛn k'o ma ɲɛ a bɛ ni ɲumanya ye ou bien y'a bila ni ɲumanya ye ala ko fa imsakum bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan ala ko c'est à dire y'a tigi minɛ ni ɲumanya ye ou bien y'a bila ni ɲumanya ye la hawla wala quwwata illa billah tɔɔrɔya ma fɔ a kɔnɔ ala bɛ kuma na high level de kan c'est à dire le plus haut niveau ɲɛli furu kɔnɔ hakɛ ni furu kɔni sera hakɛ la tun ɲakɛlɛ ni ma hakɛ jan o y'a cɛ a kɔni o kɛra tribunal lama ye o sinon an tɛ kuma yɔrɔ la an bɛ kuma high level de kan le plus haut niveau ɲɛli furu kɔnɔ al ihsan ala ko ten angala ko ten ko kindness never misses his target. C'est-à-dire la gentillesse ne rate jamais sa cible. Ko c'est-à-dire ko ɲumanya tɛ fɛn bon ka jɛ ɲumanya a tɛ fɛn bon ka jɛ n'a ka fɛn bon a b'a minɛ siga foyi t'o la hakili bala n ba ala ka hinɛ la surtout kɔnɔ n'a kun bana ko la o tun b'a fɔ ne de tun bɛ kuma fɛ a tun bɛ sɔn nka a tun bɛ n kɔnɔ k'a fɔ ko peut-être n ye lagare o de kama n ba bɛ n ka kuma mɛn ni n ka kuma fɛ a b'a mɛn ni mɔgɔ n'a bana fɛn fɛn ni n kumana fɛ a b'a mɛn o de tun ye hakili ye lon tɔgɔ mais lon a ka fɔ ɲɛnɛ maa ɲininka dɛ a ka fɔ ɲɛnɛ o tora kuma la a ka fɔ ɲɛnɛ a ko depuis n bɛ yen depuis fitinin ma ko n ma de k'ale dusu kasi ko dɔ k'a tɛ fɛ ka n dusu kasi ɲumanya tɛ fɛn bon k'a jɛ ɲumanya ka fɛn fɛn bɔ a bɛ kɔ a la ko n t'a fɛ k'i dusu kasi parce que n ma n dusu kasi ni min muso dusu kasi a tɛ dusu kasi an ka cɛ k'i ni furu cɛ dusu kasi a tɛ dusu kasi ɲumanya tɛ fɛn bon k'a jɛ an ka ɲumanya ta sa ala ko ten maarufu furu ale kuma ɲɛli de kan furu kɔnɔ ni nin ko ɲɛli dan t'a la ɲɛli dan tɛ ɲɛli la o parce que ala ɲɛli de b'a bɛɛ sanfɛ ala ko wahsinu kama ahsana Allahu ilayk c'est à dire ɲɛli kɛ komi ala ɲɛli ma cogo min na n'i ko bɛ ɲɛli kɛ ala ka ɲɛli la dan b'o la wa dan b'ala ka ɲɛli la wa o kɔrɔ ɲɛli dan t'a la i ka fɛn fɛn kɛ ɲɛli kɔnɔ furu kɔnɔ a bɛɛ ka ɲi n'a tɛ kɛ ala n'a tɛ kɛ n'ala dimi ko tɛ ni haramu tɛ a bɛɛ ka ɲi ok donc ɲɛli fana kɔnɔ tuma dɔ n'u bɛ ko ta kɛ nafolo ko ni fɛnw tɛ
adamaden bɛɛ Abraham Maslow ko ten a kuma la c'est-à-dire a kuma la pyramide de besoins ni fɛnw ka kuma c'est-à-dire adamaden mako bɛ fɛn min na ɲɛnamaya kɔnɔ a ko to ko alhaja c'est-à-dire bil ihtimam c'est-à-dire importance ye d'i ma ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ cɛ o ka di mɔgɔ ye importance d'i ma k'a fɔ ko vraiment mɔgɔ dɔ bɛ yen il est important dans ma vie o ka di b'o le bɔla an ka furu kɔnɔ bi importance tɛ yen ele bɛna sigi a téléphone kan i furumuso sigi min kɛrɛfɛ i bɛ téléphone pied la i yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ de b'i kɛrɛfɛ i furumuso natɔ téléphone bila téléphone kuma tɛ yen tuguni ou bien kɛ ɲini tɔgɔ ɲuman dɔ la la hawla wala quwwata tɔgɔ ɲuman dɔ la la ten comme dɔ min t'a dɔn ko sweet ni n kɔntara n b'a fɔ ko sweet ka se ka sukaro fara kan tɔgɔ ka ca n yɛrɛ ma dɔn fɛn ɲuman bɛɛ tɔgɔ ka ca o sanga to c'est à dire i bɛ téléphone hakɛ to n bɛ téléphone bila sisan n bɛ kun dɔ ɲagami n bɛ na i ma a tigi y'a dɔn ko ils sont importants ballon bɛ filɛ la wa dɔ la ballon bɔ toi t'es plus important que un ballon kan n balima cɛ ne yɛrɛ walahi bila i furumuso ka fɛn ballon ye ballon filɛ lolo ni ko k'i sɔrɔ ala k'an kile kisi ni bana k'i sɔrɔ ni gɛlɛya k'i sɔrɔ ne kɔni bɛ kelen dɔn Messi Cristiano n b'a fɔ o tɛ i filɛ dɛ mais a bɛ gɛlɛya n balimamuso fana ele sigin de cɛbakɔrɔ bɔla kɛrɛ ma taara hakɛ ɲini ka taa ala ka sa c'est à dire ka taa baara kɛ ka na ele de kama i sigi ni télé filɛ la feuilleton n yɛrɛ tɛ astariw tɔgɔ lɔn n t'a filɛ n t'a lɔn fɛn sugu min e b'o filɛ la a tigi yɛrɛ donna ele ma ko hali ma dɔn ko sɛfan c'est à dire yɛrɛ ma dɔn ko fiɲɛ wulila yɛrɛ a bɛ cɛ a bɛ importance kari kɔnɔ i yɛrɛ b'a fɔ ko non c'est pas important non télé bɛ fagali hali na i t'a lajɔ n'i bɛ se ka wuli ka taa i b'a faga mɔgɔ min nana le plus important ni ka tɛmɛ nin kan a taara kɛnɛ ma ka taa sɛgɛn la ne le kosɔn ani denw n'a nana dɔn ko vraiment a hali dɔn ko importance dɔ dilan ma n bɛ so kɔnɔ yan la hawla wala quwwata o importance bɛ jɔ an furu la bi importance c'est à dire i y'a yira tɔɲɔgɔn la ko non ko c'est important i ka fisa cɛbakɔrɔ dɔ se ka fɔ muso ɲɛna ko n b'i fɛ n tɛ jigi la ou bien muso se ka fɔ n tɛ jigi la tiɲɛ de parce que a tɛ yen an ka fɛn an ka kanu kari ka ban dusu kɔnɔ maintenant ni ko denmisɛnninw ye fɛn fitinin fitinin dɔw parce que an ka ye ko denmisɛnnin ninnu ye ko fini fitiniw importance a t'a d'i ma furu kɔnɔ parce que an ko wari ko o tɛ importance i yɛrɛ y'a dɔn ko vraiment je suis important ça ni tigi fɛ yen n'a tigi donna la ko non k'i b'a centre d'importance kɔnɔ c'est-à-dire il est à centre d'attention ye a b'i filɛ a b'i kɔrɔsi a b'a ko bɛɛ lɔn ala kila sallallahu alaihi wasallam ala c'est-à-dire n'Aïcha kun ka ji min radiyallahu anha k'a da ala kan a ka ji min ji da yɔrɔ min na kɛ ala kila fana kun bɛ ji min o yɔrɔ la ma kanu dan ye amour mondial a kun bɛ ji min o yɔrɔ fana la an mako bɛ muso 5G la bi c'est-à-dire muso 5G bi anglais ko 5G c'est-à-dire muso 5G ani cɛ 5G an b'olu le kɔ bi c'est-à-dire olu tɛ mɔgɔ ye min ba i bɛ fɛn ɲini a fɛ non a bɛ fɛn anticiper de c'est-à-dire i yɛrɛ a bɛ sigi ka miiri mako bɛ se ka se fɛn min ma a b'o kɛ sani i yɛrɛ y'a kɛ olu ye muso 5G ani cɛ 5G anglais ko 5G an b'olu le kɔ bi n b'o exemple dɔ d'a ma ala kila sallallahu alaihi wasallam a ko Aïcha ko est-ce que i b'a lɔn ko waati min na n'i jɛn de ne ala kila ma ko n b'a lɔn waati min na fana n'i dimi nin kɔrɔ n b'a lɔn ko tiɲɛna o ye m'o bɛɛ lɔn cogo di ko ni jɛn ne ma kɛ n'i bɛ kɛlɛ fɔ ko wa rabbu Muhammad i m'a ye i bɛ ka min kale Muhammad tigi la parce que i jɛn ne ma sisan ko mais ni jɛn tɛ ma waati i b'a fɔ ko wa rabbu Ibrahim ko n bɛ kale Ibrahima tigi la i m'a ye ala kila kan détail sallallahu a kan bɛɛ lɔn c'est-à-dire furumuso man ka f'u ma ko non ko ko dɔ bɛ na ça va pas a ma se a f'u ma parce que tu connais c'est-à-dire attention i b'a détail n'a fɛn bɛɛ lɔn hali n'a yɛrɛ ko cogo ma bila normal la i b'a fɔ ko non bi non i ma yɛlɛ normal la bi mun de bɛ yen hali n'a ɲɛ cogo tɛ normal i b'a fɔ hali n'a ka force i tɛ kana parce que furumuso ɲuman fana b'a kɛ ten a b'a force i yɛrɛ kana lɔn ko fɛn bɛ yen mais hali n'o bɛɛ kɛra i b'a lɔn i b'a senti parce que fɛn bɛ kɔnɔ a bɛ lɔn i k'a dogo cogo hakili kɔlɔsibaga b'a lɔn furucɛ fana o kelen ma ka fɔ ma ko i dimina non parce que a ko bɛɛ lɔn n'i bɛ mɔgɔ min centre d'attention i b'a fɛn bɛɛ lɔn ni min tɛ normal la bi non nin tɛ normal la hali a mot n'a k'a placer non i ma mun placer bi ka ɲɛ mun de bɛ yen n'i ma ɲɛ bi i kun bɛ nin kɛ ten mun de ka kɛ ten bi a tɛ ko ja i bɛ nin bɛɛ kalama kɛ a bɛ nin bɛɛ kalama cɛ 5G don ani muso 5G an ko exemple ta an ba Aïcha radiyallahu anha ala kila ka bana la ala ye belebele ala kila lan de ka kun bila Aïcha sen kan Aïcha balimacɛ dɔ la Abdurahman gɛsɛ b'a da la a bɛ gɛsɛ kɛla k'a ɲin ko Aïcha kala kila ɲafɛ dɔrɔn ala kila bɛ gɛsɛ la ko gɛsɛ lɔgɔ b'a kila la a ka Fatima ka dɔrɔn k'i ka gɛsɛ ɲa ka minɛ ala kila Aïcha radiyallahu anha a ka gɛsɛ ɲin parce que ala kila fanga kun banna bana digira la
aka gese nyimi ka nyimi fenke karala kla nyana ka ala kla masla ka yele ala ma 5G ama se ya fo aba lo yere mako be femna aba anticiper kana kun mala ka dama kanu korote ku fenke fem kadiye mais ye fenke mo kadiye o le kanu koroye ala kanu be sanfé c'est-à-dire fenke ala parce que ala kadiye parce que ça kadile abe se ki sege abe se ka dila abe iba kera mo le min kadiye ala ma di furucha kanu ala ta kofe ani bangima ta kofe mais accorde ko me fenke be akadini bi non te importance ya un blanga furu kono bi be fe ka bo match do be final fu so ko ache tongoro ka baroke me fe ke tongoro bi mai ama no de tadhiya arabu koti sacrifice le furu ni ma conseil fanu afafu ko fula ko sacrifice lo parce que ti ja ko ke wati be il me fin que mom kadiba ko le koson mais il rekamate il est boy ko équation no do afla be te il be don ke parce que Allah man le ni ma kadi donni il va ko koson na be balatama don fana bo li fana ki ballon kadi bi de non atongoro bi na le fana bon vraiment arrive à ballon bon OK ta ça pour longtemps de fiki zuka sitaka il a non fana la tuya non ta igay il me kere keren ke te nyo hake kama Allah ma la kadi ça avec keren nyo hake kama ti ta ballon flé non fana tu ko non fana ballon flé avec keren ke ti la hawla la quwwata illa billah imala ko amen ne ko furu comme doucement il veut l'afia abi dunya ko beta ka bukan imay Allah sallallahu alaihi wasallam agbana atalami non da waji la kan aburata sokono le zamiruni parce que doucement le bi sakina hakli sigi ba ko fe sokono yi akulon hakli sigi be mais hakli sigi be sokono ko fe na gbana bi na kan hakli sigi kasoro ka bot mara bi chokro bi na ko be gban ibi na do ubi hakli sigi be bokata nyana botuni amma ko be la sokono ko so fana ni fu fana ay la hawla la quwwata illa billah ala ko la tattakhta lahu zuwa sadi kasu ala kabakulu ayati jala go fusuma zani taskunu ilayha kabako ole furu wallahi kabako mais les yere ngane ban mache est-ce que les furu ya ambassadeur ngale bi est-ce que mo bila furu ka nyabo afe mbanam so mo bila ka furu ka nyabo afe wa yere nginga parce que nga mfa to fote maître sidibe ya ko dunya ko nyama kono ko mo be kala juger bawle ka mo juger ka avocat bawle ko défend facile de côté ça dit juger ba ka mo juger ma avocat ba ko défend toujours donne les mains mais on te faut que une question de blanc ko kan ka nyoko famban question kono question fola mini est-ce que bi il be se ka sigibi ki nyalo ifurumso la kanyinga mfurumso est-ce que nim salanya furla wa question balle il fana la ba sincèrement ani se ka nyinga dala mais les resti ka question to miri ni ngam furumso nyinga bi moi est-ce que nim salanya furla wa et refa jabi na ka jumali ni sa nyinga dala ire nyinga ya jabi est-ce que abena fo chairla nakay jabi chairla abena fo kono kuma nimsa chairla il furumso fana banam so ile fana sigi ya nyinga ni sa ka nyinga ire nyinga est-ce que ninga furu nyinga bi est-ce que nim salanga furula est-ce que abena fo kono chairla manim sa furlo même nim salawa ire nyinga question forola ambe ko question jabi donc we have follow aflana ni ye furuche anda na furuche sigi yere nyinga question normal le yere nyinga ni le kunkela musui est-ce que kumina chem nata yere ole lewa imai ça dit kana don parce que am ko kala non o ta kala ti non o toyi mo angole foi bi yera business la me business kana la le ibala le ko mo toyi yere le ibe so jola yere le ni le kunkela musu est-ce que ye chem ye big mini nata yere ye mo so ngira furuwa yere nyinga question amo question fara to blan banam so fana kun banam so ni le kunkela cheye o ni kunkela OK ni kunkela cheye ikmena musum nata yere o skili o li lere no ti le 600 igale kan aminke ibe ko muso to chodi ibe ko cheto fana chodi ikmena chem nata yere ni kunkela muso ni fana ngala cheye ikmena muso fara ikmena chem nata yere esko yoli question dan na ora laban anga so katanya fe pe yere ni question o te furu drompe o nyana ma ko beli ni kera faire nyinga ni kunkela den ikmena fasu nata yere esko lile ni to eji ay ko ni fana kala ba o kele ni kala den fana o kele ni ngala fay est ce que muna dem nata nyere o ske lile ni fana kala koro o kele yere nyinga ni ngala doy est ce que muna korom nata yere o lile
ni fana kɛla dɔgɔ ye o kelen est ce que ni ngala kɔrɔ ye n bɛna dɔgɔ nata n yɛrɛ est ce que ele ni kɛra setigi ye i yɛrɛ ɲininka i kun bɛna sadi i kun bɛna ni kɛra setigi ye ok ni ye setigi ye i bɛ ɲininka est ce que ni kun kɛra fangana ye n bɛna setigi nata n yɛrɛ est ce que o ele ni fana kɛra fangana o kelen ni kun kɛra setigi ni kɛra fangana ye ni fana ye fangana ye i b'a fɔ ni kun ye setigi est ce que n bɛna fangana nata n kɛrɛfɛ o le yele fana ye question no yɔrɔ yo an kɔni fanga na fanga bɛɛ da fɛnw kan ala ka fanga dɔ yɛrɛ tanu kɔrɔna kɔnɔ a ko lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahil aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wama tunfiqu min khairin fa inna allaha bihi alim a ko fanga dɔw c'est min ko yɛrɛ min ala ka sarakan o tɛ se fangana gbɛla o tɛ se ka voyager yɛrɛ parce que ka voyager ka bɔ i nɔ na n se kolo o tɛ se ka voyager a ko yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ko setigi ni k'o ye n'i t'o lɔn i t'o lahala la i b'a fɔ ko waricogo lo façon ko b'o yɛrɛ minɛ i b'a fɔ ko waricogo lo a ko ta'rifuhum bisimahum i b'o lɔn mais n'i k'o kɔlɔsi k'o filɛ kɛ i b'a dɔn a ja cogo tɛ cɛ nin bolo i t'a lɔn a la jamais parce que dali sugu fila ka mɔgɔ dali da la ka tila ka mɔgɔ dali ni lahala ye o fana ye dali o o de tuma binko bɛ fanganaw ni sadi setigiw ni tɛgɛkolo an ka sigi gɛlɛya la ni tɛgɛ ka gɛlɛn ni fana ka taa ka bon n'a ma fɛn ɲini fana da ye a b'a ɲini fana lahala ye a cɛ ka san joli cɛnni kɛ ne yɛrɛ tun bɛ ɲini a mɛnna o ni ka di ne yɛrɛ walayi i b'a dali la de n ka cɛ ye sabali kana mɔgɔ dali ni da ye kana dali ni lahala ye ala kana ɲɛbɔ a kana lɔ dusu la ko nin yɛrɛ ɲɛbɔ nin fɛ olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o sara an bɛ waritigi min ɲini nan ani sadi ala a kɛ cogo cogo an bɛɛ se ka kɛ nafolo an bɛɛ se ka kɛ fangana ye o mais an fana y'a lɔn fana an fo a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ lo a ko la yasaluna la sayil hafa o tɛ mɔgɔ dali toro sadi damatigɛ la ni o degun la o sego tɛ o se ka juru ɲini o ye degun ye o se taa juru ɲini juru ka fisa ni dali ye juru fana ɲini dɔ kɛ k'a fɔ k'i b'a tigi non i bɛ taa juru ɲini mɔgɔ fɛ i ka mɔgɔ min tuma dɔ i bɛ taa juru ɲini mɔgɔ fɛ i ka mɔgɔ min ni ka juru ɲini a fɛ a tigi tɛna a jan yɛrɛ tuma dɔ i ka lɔn ni tan tigi a bɛna juru dɔ a tɛna wari jan i b'a ta mais ka taa ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ min yɛrɛ c'est-à-dire mɔgɔ i ya ɲɛlikɛla k'o k'i ya juru tabaga ye mɔgɔ min bɛ ɲɛli kɛ mais kana juru ɲini o tigi fɛ parce que i k'a tigi dali le mɔgɔ min bɛ n'i ma degun kɔni f'i ka la tigi bɛ se ka ɲɛ i fana ka lɔn pa wari min a tigi tɛna d'i ma a bɛna juru di la o ye ko kɛ n'a sɔn ka caman tɛ n'o ye mais i ɲɛlikɛbaga kana taa juru dala fɛ parce que dali le marimacɛ kuma la ka dama donc an bɛɛ yɛrɛ ɲininka ni fana ye patron ye i yɛrɛ ɲininka n'i de tun kɛra baarakɛden ye i tun bɛna patron min nata i yɛrɛ est-ce que o le ni fana kɛra baarakɛden o kelen fana dɛ n'i de tun kɛra patron i tun bɛna baarakɛden min nata i yɛrɛ est-ce que o baarakɛden ni le an ka yɛrɛ ɲininka question nin na ban an bɛ se ka jaabi cogo di faɲɔgɔn ala ka dama comme théorie cayala an b'a commencer ka kuma pratique dɔ kan an bɛ se ka ɲɔgɔn parce que furu ɲagamina bi ɲagamina a dɔ ye min ye i bɛ se ka mun de kɛ i ya furu bɛ lahala la an si ta man ɲi an bɛ fɛ a kɛ cogo min na dunuya kow la a ma nɔgɔ adamaden dafan tɛ nka an bɛ se ka ko y'o la an bɛ se ka mun de kɛ ka daminɛ bi ka taa sini sisan bi an bɛ yɔrɔ min na ka taga an bɛna mun de kɛ sisan ka se k'a ɲɛ an ka min fɔ an ka lahala min fɔ diya c'est à dire furu amour mondial c'est à dire muso ni cɛ fa c'est à dire 5G an bɛ se k'o sɔrɔ cogo di a fɔlɔ fɔlɔ ni furu cɛ de bɛ lamɛnna sisan ou bien ni kelen de an b'a fɔ k'i ta parce que ko non n ka kalanca wala kalanca waati ka dɛ an b'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ an b'a appliquer non i cɛ to i bɛ yɛrɛ business de la i bɛ business ni ala le ala kama i b'a kɛla ala kama parce que n'i yɛrɛ kɛla ɲumankɛla ye ni ala ka mɔgɔ i lajarabi mɔgɔ dɔ ye n'o nana ni fɛn tɔgɔ ni furu nana bɔ an ɲɔgɔn cɛ ale bɛ nimisa ale tɛ nimisa walahi tɛ nimisa ale bɛ nimisa mais kana sɔrɔ sadi ɲumankɛla kana to sadi jugumakɛla ya juma yele bɔ i ka ɲuman n'o kɛla ele perdu la o kana sɔn o ma ɲuman fana tɛ fɛn dɔ n'i k'i ɲɛ sa ko n'i ka ji kala ni jisuma ɲagami ɲɔgɔn na a bɛ ka dile i b'a fɔ k'a bɛ suma a tɛ suma dɛ ça dépend juma de ka ca juma ye n'ale la juma cayala n'a ɲuman ye a b'i kɛ mɔgɔ jugu ye kɛ mais ni la ɲuman cayala n'a la juma ye i b'a yɛlɛma kɛ mɔgɔ ɲuman ye ala b'a fɔ ten wa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim ko ni ko kɛla kɛ a lasigi ni ɲuman ye c'est à dire i jugu yɛrɛ a bɛ yɛlɛma k'i teri ɲuman ye min ka bon le ka gbiri c'est à dire ni la ɲumanya bonyala ni furu cɛ ka juguya ye i b'a yɛlɛma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye
donc moi mi c'est ça il est bi dia ki anyuma bunya il est se ka anyuma bunya chogodi question yorole naka do fara juma ka do fara anyuma kan naka do fara juma do fara anyuma kan Allah ma fo abi mala rema che anga to nga sabanyira ka hakili ba son mais ni mo ko mi kala bi tasala ni ka mi kala bi tasala am ngol fo am au niveau là nyeli ante tajulu sara yorole abi fo nyone application do ka se ka nyo fen folo jumay tadi ni kelen wo mimini i yere sadi si ni fruité be lamena be feka tadi ko damne kuray ay si aka nyo lame sadi aka excuse de nyo fait depuis furu kala vraiment on ti doucement là na ngi doucou kasi ngan ni ken ngan ken dire do tadi muso do experience tadi ka fen kana min ma janya be fo ene chef na kana kuma commentaire ti no comment alla medron a fo fana fi be sa mi fa be fo mi lamena ka dusu libéré ka lafia o kelen chef na bo kelen ke na clara be fa ni no fe o ina fla ni kelen ni fana automato il est nimsa vraiment si ça anya furu objectif un croire tuni ainsi kan ku anya furu kunke doucement un bien les kanyo doucement toto bien abe no le dafa soro cadeau ni dima kanan kete ni kete ole on nabe o sadi comment dirais o sadi o kanu no nyeli nkonoti muso te fa nyini fe o i bora kala be ka fa nyumando ni be so ngam muso ire amancha torme keme flobe keme lo bina ni moerele i va sanga dama cadeau te wa prite mais le fait qu'il y a tant à camiri makano ni be so ngam janyi sadi i ba dilani kanu mi o ka boni wari here o weka chocolate ndo sanga dama no le kadai akala fendo muso fana ngan yendre che abiti en kadai de iba sanga dama hal jan mi lamma ni masara la ko hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan ko ni masara al dinyu maywa ni masara al mayo donc un sai kan furu objectif yelma ka ke nyogo doucement anta to bena amisa nyogo doucement ko disi o be kan objectif nyogo fe ko garo be yan sa kuma be kan parce que da suka wati ka suru peut-être dans wati ka suru na kuma to projet to amisa kuma ko to be sa faire mais anto ko be fo san chanra donc ko role ni wula soma ni baram so kele fe elbe fa shama ke furu chato wana aflale ire nyiga meseka sadi furu che ni sonja bitodi o meseka furu so ni sonja bitodi ala kama ko si ala kama amo la ibera business la ala kama ibera nyiga wala na flara tigira nyinga kana sa meseka muni ke big ni sonja ay fana ga fo fa min aklim na de ni ko ay ta avion sa ngadima o kuma gara le meseka muni ke big ni sonja nyo nyo malo kaditi sa aga nyo esoma no nya objectif yere wula bi ala kama nyere kama me figile ni sonja ibe fa muni ke big ni sonja meseka min ke nsela donc fana ba tafunyete malo kadi ala ka aya ko min ayati alaba minyi alaba dia be kadi bia amani sini ayina fe laba na ker labe jacho di aw fana fo processus blalo parce que ko ni nere be kere kuma tar mari flama nan ker la ngakoro kila mabbe man nkanu baga ngakoro kila mabbe nkanu baga amia bancho di fo fana processus e kayo fo ay oser le kaso go fana blay kana fo no an fuga di antna blay nga cha bana blay ngona chama ba re kelente flate mais na ama bancho di o le question yi bon vraiment ni ga ko kila a fonyene ay si ya ba kan a fonyene fana ko munanga ke ma pesa ngi firla la pesa ke nga ke kuna mo kunfnyene ni na njota la mais excuse demander no kela o fâché la planche abo fâché ka boy ametanya fe o te tatuni ko ke bagaji ko la ki kubi ko kar ki don ki ko kar no e ki du sufano yo te tatuni abete mo ka beta tante il faut le dîner kono ate lo ka tanchen tuni o fanyok mala kadam takmala ba majana mambi ka chani mbay me furu te fu kama no bi furu ni ka mo furu la haraf la ambe bala takmala ba parce que maka no barale man no bada maka ni ka no maka no me abara man no ala ka bara no ka bema ala ko ala klama ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin allah
belebele ko ne mi iki foyi kama alakla illa adat hasr wa nas imara hasr arab kana sadi mi iki foyi kama fo hina dan fen be ikino le kama ne bile nyinga mbana ma chemba namso ile hina jone ka nyana mala alakla kila nyana mala anu betu kama mais ile yere on ile bitu alakla le ko ile ko sara iko islamale ile kala ile hina jone ya nyana ma kono jone yi ile hina jone ka nyana ma kono ifurumso wa ibawa ifawa ibarima wa ifuruchewa jon ya barake dinwa ya patron ile hina jone ka nyana ma kono yere nyinga ya karamo ya karani jon ye hina jiren ile hina joni kan ile sigire ni abib ne ko ne hina ni tiki kan ma fa alhamdulillah u jon ni kele ni achaya o le ka stambe ma nyama ko ni jija oui ki a fait ça dit ou les idéalier ça dit momo na ki long atika fo malata alhamdulillah na kan masna lo nyama ko no ou bien nin karmas na sela kankala moy karmas na kala ngani signoy akala furuche akala furumusoy akala bay akala fay akala kora akala do iya fo mo iska fa alhamdulillah parce que ala ki lere bloka nyama ko li indere nyol do kala tiri kala fenfenyi atia fa alhamdulillah iji ay ko yole idéalé valeur ajoutée qui la ça y est kebe ben fa la ko mumi be comme sanji la ben ajoro ben nafa doke mumi yole alaka khairu nas anfa'uhum mo bela ci so hermo o le minga nafaka bu abi joro rabin nafake en fait bet an ko ke war ko te ibe doya dusum ka ibati dusu jaya ibe yela do fe alaka ko tabasumuka fi waji hakika sadaqa ni ko stamai ka banke alaka ko ka sadika ka se ka yele kinison jais na nyoko ko sadaka le chogodi penikira stamai ke ibe ala ko fo ishtara min almu'minin anfusahum wa amwalahum inni aniga nafulu sana sadi islam ni kara stamai ka ba ile te mirgera matuni ile be bo na fo ngi yere neglige nyak ma korto isa ne ite sadi be mir tole mena munike to yi katal jina kono ma worole parce que ibe ko do ki yere kata me ko ala kla ko sala allum naisha onna la ko sagafa radiyallahu anha o ka sagafa ala kla o ka sakla ala kla ko jolle tola akuka sanga beklan fo aworo kele ko abele tolai fo aworo kele o miga min din o le beto iga min ta o le beba imala ala philosophie ha business in tota tekele ani dunia te business ibe bara ibe business anala leo ale te business no ana business in tekele iga min di o le beto right to iri jija modo ne ka karmas na longa nyana ma kono alhamdulillah akalama sawun ma akalama ni ile ki je ka ko yiban o le idéalé c'est là que le quoi ni ma se ka ko yi 600 le minimum ou comme minimum est migné ije kana mo kana foko nga karmas na lo nyana ma kono munane ni ka nyogolo yere munala ke yere blane ka nyana ma kono armade gono fima no forma roro sero chana ala kla kuti akuma nyimo kan nyimo fa nasa labama naka mi fa sa ko ni mo soro ko ni mo soro anafa lamana ko ta kuf sharaka anin nas kufa innahu sadaqatu minka ala nafsik sa ni maseka di mo ko garesa me je kana mo toro sa di ya tora amne ka bana madon kan ko yere saraka le yere kan ni maseka nyaw to problème me mo kan nim sale fana nyana mala aga ko al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadi islamale moy islamato kisila ka bom mom inen torama ani sari comment dirais-je iboro torea sari be kuma ani ka bara mo kisla wo mimo islamu minni afamnya kuma la kadama anga jinya mala mo kana jija befo ne kan masna lon akalan dinya akalan fa kala fenfen ma alhamdulillah ma tanu wala kan ibla nyana ma kono ni kala ma rahma le hina nyanya ma kono ngana ke flana ede nenim sara ka lon na de nenim sara nende ka nyanya ma kono ngara ko ويكون مالك عدما ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.